Galondi segati ebe tenya welela vala kachideme. Tenya welela galondi segati ebe tenya welela vala kachideme. Tenya welela galondi segati ebe tenya welela vala kachideme. Tenya welela namara shikolo mawe tenya welela vala kachideme. Tenya welela saraga jugu bomori tenya welela. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بالمو أمي جكالة تنوكالة بركدا أمي سالي دانفولا سون هيرما كانوي على كراي أنا سمو أني مو مريو تكو نيونيا فوكاتا جودون سي على كانين أو بلا جيرينيو أو جمكولو سانو مايفة بيواجلو كنكونو أمي بمكو كومين انكونو Kerenkrenya sigidala minye nafajiye Jamiatul Ansardin ka bolo faraba min beino ladado sango sanin watin sira ube wajulu kene basigi ka ke hinaye kalase uka furuma nyanamaya konnana unimu njera ni dine demelila nini nafulula min sababu nyumaye anfa ana ankaramogo Sayyidi Sharif Usman Madan Haidrai naleka konnon jeliya nyumai ka maula kala ni bara nyumaina o hukumu konnana ka kayni nyinantai a bara bela jelen kira kabbe septembre kaluma samba fla anitani kononto bara kun folo damnina ni maw bismillah min sorolola anga je ka nyama dawfe ankle na herela ala kan shi herela ala ka sababu mangai iko asenti yansoro aba senduma ka kumada duma ngana ka foli se tonduma sanwo sanim boye imbita dale koro hal na ma fale wajuli kene ko ne mana sigi dugo dugula o ko barga mai otuma bi am sabdini mo ko fu ku walin mando jamao jamana na kene inga chefra musuka demsen ni makoro min se ayere se ya mi ma na to soro kana ta to soro ala ka hereke be ala ka kisi bashima o temene ko abi folike ansar dini tonde na vraiment obi min ka ka dugu na nye akada yi fuka teme de ba le koroke clé wajuli ngi sigi cibita fo dugu digi o kama na ale bisira kata fo ale anga na ka chila se jama bela jelema ka ansar dini fo u ka baranyana o sababu ye an karamogo min ye no Usman Madan Haidrai na le de ngana kolo ku bla dine siraka ka kenya ka kolo ku bla dine siraka ka genye mine ka bo chew bolo muso bugo gnye ka muso kolo ka du chewma o belebele foli bi sama an tia ni baraji ala ka kana ala ka dema ya kana ala ka shikundala jani kenya ya duma جماعة إسلامية فوفما نتصرف كنا تتصرف. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. أنكلنا هرالا يا ربي على كان شيء هرالا على كذي هراي كذا كانوا كما صلي على رسول الله. أمبي نباب بلا جلنفو شيء أني مسود دمسي أني ما خور. يا ربي مما نتصرف كنا تتصرف. كنا يا سيا بيت سند ما بو. برما أني بكمني جماعة شمانا كنا كيا. أمي كمتي أو كمتي دو أمبي أبي كنا كيا نما بلا جلنفو. Duguti ka chide on be anno almamu chama be anno ambi bela jelefo vraiment ambi an karamo fo kofe mi e Sayyid Sharif Usman Madan Haidrai karamo mi na ambege fakle ani bakle an chama mi amabo fankle fi amabo duguklona mais ala sona mo ale ka wuli ka jona ka chesiri ambeke kle ami duwa ka e fi jani kran la bango yima be ala bulu ala kana kira de kanu kama solli ala rasulillah o kofe an karamo me ambolo bi no e alfa jalo amba fo vraiment alfa nu folika kan alfa ye moye horondo laydu tigido vraiment abi min kan ni ayre aba kan ni ay moyoy a ful data ambulo quoi ama fo ala kana sara fi jani kiran laban wi mabe ala bulu ala ka dana ma kira ala kanu kama salli ala rasul minash shaitana rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali muhammad wa sallam angalen ko feka tanganyina allah taala fe kan kishi ke bo shitane toroma Shitana minna kala farala kenu fen ka yoroma jenya ke bo ala ke hine bela jelina o ko fa manga kalanda mne ni ala taala to ko barika mai ala miya folo no ala kele malaba
ala ka nɛmɛ ani kisi ala k'o jida ala kira n'a somɔgɔ sanumanw bɛɛ lajɛlen kan a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ minnu tugula ka nin sira sanumanba in kɔ fɔ ka taa se alikiyama jɔdon kɛnɛ ma ala ka hinɛ kɛ an n'u bɛɛ lajɛlen ye o kɔfɛ an bɛ ala fo ka ala barikada ala min sɔnna ka bidon yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na an b'a fɔ ko ala ni ce ka foli fɔlɔ nafaji dugutigi la an b'a ka dugu kɔnɔ yan nɔ an b'a la fo ka ala barikada ni hinɛ tɛ foyi tɛ anw ka dugu kɔnɔ yan nɔ tɔɔrɔ foyi jalaten t'anw ka yan nɔ an bɛ nafaji alimami fo sijan ani kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'o di an n'a bɛɛ lajɛlen ma ka an karamɔgɔ fo cɛ kelen tɔgɔ caman karamɔgɔ da karamɔgɔ da kuncɛla sumuni sijan ani kɛnɛya ni labanko ɲuman ma ala ta'ala bolo ala k'o di an n'a bɛɛ lajɛlen ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an ye nin kɛnɛ in sigi nin tɛ nin kɛnɛ in sigi k'o fɔlɔ nin tɛ filanan ye ni ne bɛ fili ne bɛ ɲinɛ nin ye nin kɛnɛ in sigi k'o 11 na ne ye nafaji komite denw fɛ ani muso caman ye nin baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ ani cɛ caman ye nin baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ nka ala sɔnna ma bi olu bɛɛ lajɛlen bɛ ala kɛ hinɛ na olu bɛ fɛn kɛ ala la minnu b'o kɔfɛ yan nɔ anw bɛ fɛn di ala ma diɲɛlatigɛ bɛ tannen i n'an ɲɛ i n'an kɔ don dɔ an yɛrɛw bɛ o kɔ nka n'an bɛ taa don min o k'a sɔrɔ an ni ala tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ɲuman sira kan ala k'o kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye n'o tɛmɛna ka bɔ yan n bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn sen yɛrɛ se kɛnɛ ka yan nɔ an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye fɛn min m'u natɔ sɔrɔ yarabi o ka n'u taatɔ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bajamugukaw an ka foli bɛ u ɲɛ sijan ni kɛnɛ ni labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'a di an n'u bɛɛ lajɛlen ma yarabi ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen ye an ka taaba ninnu ala ka hinɛ u la ala ka yafa k'u ma ala ka badaso dali nɔgɔya u ɲɛ ala k'an yɛr'u ɲɛ k'an ta don kɔnɔ ala k'o k'a kɛ ala ya bonya kosɔn kira bonya n'a barika kama sirifuw la hɔrɔma kama sɔli ala muhamadu ila hɛrɛ la yarabi ala k'an wuli hɛrɛ la ala ka sababu ɲuman kan ye ala k'an kisi sababu jugu ma an karamɔgɔ yarabi ala k'an mɛn ɲɛ sijan ani kɛnɛya ni labanko ɲuman yarabi ala k'o dan n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma o bɛ min fɛ diɲɛ ani lahara yarabi ala k'o k'u ye o bɛ siran min ɲɛ ala k'u kisi k'u tanga ka bɔ o ma yarabi jugu tɛ ban o la ala kana jugu se o la u jugu ala k'u labila ala ka n'u jugu bɔ an na ala kana an yɛrɛ kɛ jugu ye sali ya rasulila n'an ka komine ɲɛmɔgɔw ka jɛ n'o ye abdulayi tarawele ko n'an sera kɛnɛ in kɔnɔna na yan k'an ka nabaga bɛɛ lajɛlen fo an ka komine komite fɛn fɛn bɛ yan k'an ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na ale sen ma kɛnɛ sɔrɔ donc o tɛmɛnen kɔfɛ k'an k'an ka karamɔgɔ fana fo n'o ye alifa jalo ye a bɛna min f'an ye su in na yarabi a mɛn ko tulo ɲuman ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma n'o bɔra ye ko ka nafaji komite fo ka waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na an ka adama n tarawele a n'a ka jama ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn komite minnu bɛ komine kɔnɔ n'u bɛ komine jigi fa ko nafaji komite b'o dɔw la nafaji komite komine ka laɲini a y'a bɛɛ lajɛlen sabati an ye halisa an jigi b'u kan donc komine an ma tila nafaji komite an ka laɲini ye min ye o y'a sabati mais halisa komine an ma tila an jigi bɛ nafaji komite kan halisa adama n'a ka jama komine président k'a ɲɛ jɔlen b'aw la halisa aw k'an tulo magɛn nin wajibi fana a sigira banbagatɔ minnu ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka nɛɛma s'u ma ala ka hinɛ u la ala ka yafa k'u ma k'u dayɔrɔ suma ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ta don kɔnɔ bi dɔ la hɔrɔma sali ya rasulila bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala atammani al-akmalani muhammad bin abdillah wa ala alihi wa ashabihi al-akhyar wa ba'da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu an bɛ ala fo ala min sɔnna bi su in na an ka yen nin kɛnɛ in kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la alimami dɛmɛtɔn ale tɔgɔ la ani an bɛ sigida min na o alimamu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an ka foli bɛ se Allahu subhanahu wa ta'ala yɛrɛ fɔlɔ ma ka sɔli caman kɛ a ka cidenba kan n'o de ye alakira ye sallallahu alaihi wa sallam o tɛmɛnen kɔfɛ an ka foli bɛ se kɛnɛ in yɛrɛ a sababu ɲuman ma n'o ye an karamɔgɔ an'an fa a seyidi sharif usman madani haidara k'a ɲini ala fɛ ya rabbi sijan ni kɛnɛ ala k'a di an n'a ma an b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ an b'a kalama laɲini min b'a bolo diɲɛ kɔnɔ o de ye diɲɛ bɛ se ka lafiya cogo min na an b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ o ŋaniya ɲuman min b'a la ala k'o kɛ an n'a ye o kɔfɛ an bɛ kɛnɛ in yɛrɛ a sigibaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo n'o ye amsar komite min bɛ i ka dɔn k'a fɔ nafaji ani amsar tɔnden mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ diɲɛ kɔnɔ an ka foli bɛ se a bɛɛ lajɛlen ma alhamdulilayi
bi su in na nin kɛnɛ in kan n'an kumana an tɛ se ka bɔ kuma na abada fo an ka foli lase an ka dugutigiw ma an'an ka alimami bɛɛ lajɛlen an'an karamɔgɔw an'an ka wajulikɛlaw ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn k'a fɔ wasalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuhu. o tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ alhaji alifa jallo ale sɔrɔla ka laseliw kɛ ka bilasirali kɛ bilasirali minnu ni i y'a lamɛn n'a b'i nafa diɲɛ in kɔnɔna na wa kɛrɛnkɛrɛnya la a b'i ka siniɲɛsigi o dilancogo ɲuman d'i ma. an karamɔgɔ alhaji alifa jallo a ye laseli min kɛ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. silamɛw an sigira hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la. amin. ala ka sababu ɲuman k'an ye. amin. ala ka limaniyaw jidi. amin. hami dogolen ni bangeni min ala ta bɛɛ bɛ ya rabbi ala k'o dilan n ye. amin. silamɛya ala k'a dɛmɛ. amin. silamɛya dɛmɛbaaw ala k'u dɛmɛ. amin. ya rabbi ala k'an yɛrɛ k'a dɛmɛbaa ɲuman ye. amin. an b'a ɲini ala fɛ su in na an ka jamana in ala k'a bɔ bolo la. amin. gɛlɛya o gɛlɛya b'an ka jamana in kan ni nin kɛnɛ in hɔrɔma ye ala k'o wuli ka bɔ an kan. amin. an bɛ jamana in kan n'u hɛrɛ o hɛrɛ ala k'a di an ma. amin. an ka taa bali silamɛw ala ka hinɛ u la. amin. ala ka yafa u ma. amin. o y'an ka kiri minɛ ala k'o nɔgɔya. amin. an yɛrɛw n'u bɛ taa jɛ min ma ala k'o nɔgɔya. amin. ala k'an yɛrɛw ɲa k'an ta don kɔnɔ. amin. jalo ka deli faama ala fɛ an karamɔgɔ an'an ka qayidu ruh aseyidi sharifu usman madani haidara an bɛ si ɲini ala fɛ si ɲuman ala k'o di an ma. amin. ka kɛnɛya ɲini ala fɛ ala k'o di an ma. amin. a cɛsirila ka diinɛ in dɛmɛ ya rabbi ala k'an n'a dɛmɛ. amin. ala k'a ka ala ya bonya kosɔn. amin. asilamɛw su in na an bɛna dakurunya fila min fɔ kɛnɛ in kan yan min ka di ala ye ala k'o bila an nɛnw kan. amin. ala k'a ka ala ya bonya kosɔn. amin. kira n'a sɔrɔ ma kosɔn. sɔli ala rasuli la. salim jalo. o la an badenw n'an bɔra yen. nam. i n'a fɔ an balimaw y'a fɔ cogo min an n'a balimakɛ n'a jɛɲɔgɔnkɛ don n'o ye alhaji alifa jalo ye su in na an bɛ nafaji de ka bɛn le 25 septembre 2019 ma ka ala fo k'a barikada o la o saa zɛn an ka taa ni kuma ye ɲɛfɛ an bɛ dugutigi fo n'o ye nafaji dugutigi ye ka alimami fo dɔnnibaya yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ ka yan k'a bɛɛ fo ka nafajika yɛrɛ bɛɛ fo ani maa maa y'a yɛrɛ sɔrɔ nin kɛnɛ in ka yan jamiyatu ansɔr dini komite bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan an ka foli b'a bɛɛ ye ala ka hɛrɛ k'an n'aw bɛɛ ye ala k'aw n'aw sutura an bɛ sigi min na nin ye sigi dunan tɛ dugulen sigi don an karamɔgɔw bɔra ka kuma ɲɛbilaw kɛ an ka seko n'o ye bakayina sise an bɛ dugawu k'a ye k'a ɲini ala fɛ ala ye jɔyɔrɔ min kalifa la ala k'a fanga se a la cɛ bɛ ni kanbɛ ala k'o nɔgɔya n'a ka mɔgɔw cɛ an ka président n'o ye adama tarawele k'a n'a ka jama foni ŋaniya ɲumanya la an karamɔgɔ ni maa min ye kɛnɛ sigi ko ka hinɛ ɲini kɛ taabaw ye o ye jogobatigi dɔ ye maa min hakili tora su la an karamɔgɔ i b'a sɔrɔ o jamɛ ɲɛnamaw la kosɛbɛ an karamɔgɔ ye nin de ɲini an fɛ n'o ye aseri sharifu usman madani haidara ye a ko an ka ɲɔgɔn minɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn kanu ka tila k'a ɲini jamiyatu ansɔr dini den kelen bɛɛ fɛ karamɔgɔ ŋaniya ɲumantigi karamɔgɔ min bɛ hinɛ karamɔgɔ min bɛ makari min hamina ni maa wɛrɛw kungo ye a ko n'a y'a mɛn yɔrɔ o yɔrɔ ko an balima dɔ fatura e y'a dɔn i m'a dɔn n'i y'a kibaruya sɔrɔ ka kul huwa allahu ahad allahu samad ka taa se a laban na ko ɲini an kelen kelen bɛɛ fɛ k'an k'o siɲɛ 111 kala a tigi ye o la an b'a fɔ an karamɔgɔ nin baara min n'an b'a la nin ye an b'ale ka nɔ de la ale ka baara daminɛlen don o la ni nafaji komite fana n'olu wulila ka jɔ n'o baara ye k'aw ka an ka hakili jigin an ka taabaw la vraiment an b'u fo k'u barikada
nin do be ka shuye bi a bela jele bi ta sura la ballik jalo ngani kene yere laje taba nunu klala wallahi nin kene yi shuni yoro min bala o duwa we mais min ni yoro ka boni shuye o ya on de sisan Allahu akbar on nyana mamunu man senka nan were sona kadala ko do blala anye do dume an ɲɔgɔnna mɔgɔw Allahu akbar minnu bɛ taama dugukolo in sanfɛ i n'a fɔ an yɛrɛ bɛ taama cogo min sikatina et puis an dɔnbagaw yɛrɛ koyi kuma dɔ la i den b'a la wallahi dɔw muso b'a la dɔw cɛ b'a la dɔw karamɔgɔ b'a la dɔw balima wɛrɛ b'a la i yɛrɛ ka mɔgɔ dɔnnenw ni e yɛrɛ sɔnna k'a fɔ k'olu bilali ɲɛ o tuma na mun bɛ e yɛrɛ de ma sa o ye labɛn ye wallahi sikatula ballik vraiment su in na a bɛ maa hakili sigi ko mɔgɔnin ninnu kan ka jɛ kɛ Jamiatu Ansarudine ani mɔgɔ kan ka jɛ ballik sikatula dugawu kan ka sama suw ma jalo a ye dugawu k'a ka su ye su min sara ka a to Ala nɔfɛ n'i ye dugawu sama ma e min fana ye Ala mɔgɔ ye a silamɛw a b'a sɔrɔ ballik sikatina abeti n y'o de f'i ye n ka kuma caman na k'a fɔ ka dugawu kɛ su ye walima ka sarakati bɔ su ye a b'i bɛn a ti bɛn an tɛmɛ n'o kilasi kan jalo kuma fila t'o la Alakira Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam an b'a dɔn ale ti fɛn kɛ Ala ma yamaru ni min ye a ti fɛn kɛ min man di Ala ye wallahi sikatula dugawu kɛlen su ye an y'a ye maa fɔlɔfɔlɔ min na o ye Alakira Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sikatula n bɛ fɛ ka min yira an na bi su in na an bɛ baara min na an bɛ Alakira ka sira de kan sikatula et puis silamɛya ka sira jɛlen an b'o de kɔnɔ bi ballik sikatina jalo nin baraji n'a yirala an kelen kelen na wallahi maa t'a dan dɔn wallahi sikatula Ala mago bɛ dusukuntigiw dɔw de la dusukun minnu hamina n'u ɲɔgɔn na wɛrɛ ye fo ka se yɔrɔ la Alakira ko ni maa min ma hamina mumini ɲɔgɔnw kungo ye o t'a nɔ ye Allahu akbar sikatina jalo e ni mɔgɔ min ye jɛ kɛ diinɛ na o faralen ka bɔ i la i man ka ɲinɛ o kɔ wallahi sikatula mais an y'a ye kira yɛrɛ la dɛ abeti dugawu kalan su ye a bɛ dan su ka seli la sikatula Allahu akbar kira ti fɛn k'a kunfɛ wa a ti kuma a kunfɛ la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha sikatula ni kira ye fɛn o fɛn kɛ o bɔra Ala yɔrɔ ballik jalo sikatina a y'a cɛsiri nin baara ninnu fɛ ni mɔgɔ fatura baara fɔlɔ min bɛ kɛ o de ye k'a ko k'a jɛ ye sikatula a silamɛw n bɛ fɛ an ka hakili dayɛlɛ nin ko in kɔnɔ kosɛbɛ Allahu akbar an ka ba don nin ko ninnu na nafajikaw ko nin kɛnɛ sigi ko 11 na de ye nin ye an b'a ɲini Ala fɛ o ɲɔgɔnna caman bɛ Ala bolo Ala k'o jira an na amin an ka ba don nin ko ninnu na ni nin n'a ɲɔgɔnnaw de ye Ala ka hinɛ ti bɔ a ka jɔnw kan ballik jalo sikatina kene kan adamaden mana fatu baara fɔlɔ min ɲini man fɛ silama ko a y'a ko k'a jɛ ko k'a jɛ dimɛ k'a janaba ko Allahu akbar ka b'o yɔrɔ la hakilima e ka kan k'i miiri mais pourquoi k'a ko ne hakili la n'i kora i ko kun de ye ka nɔgɔ b'i farikolo la ye an karamɔgɔ n'i nɔgɔra n'i bɔra baarayɔrɔ la gɔngɔ min b'i farikolo la ani farikolo ye wɔsili min kɛ ne hakili la i bɛna ji kɛ k'i ko pour que a lafiya de i ka sanuya ko di mais mun de la adamaden min sara an bɛna ta sisan ka taa bila yɔrɔ min o tɛ villa kɔnɔna ye an tɛna taa bila étage kɔnɔ an tɛ taa da clim yɛrɛ kɔrɔ an bɛna taa da bɔgɔmugu de la bɔgɔ min n'a kɛr'i la n'i yɛrɛ b'a jɔsi ka bɔ i yɛrɛ la mun de la an bɛ mɔgɔ ko ka se yen ka b'o yɔrɔ la hakilima kan k'a fɔ ko dɔ bɛ nin na o de kama adamaden ka bɔ Ala bolo kosɛbɛ surtout min y'a dɔn ko tigi b'a la n'o ye mumini ye
koli ngoro ye muyi ala i ka jɔnkɛ walima i ka jɔnmuso min b'an bolo ça fait ne bɛ fɛ ka saraka bɔ ani dugawu kɛli su ye a dagalen don wa a bɛ su sɔrɔ n bɛ fɛ ka hakili dayɛlɛ o la dɔɔni dɔrɔn ko yan ka don an ka mawudu kɔnɔ ala i ka jɔnkɛ min b'an bolo walima i ka jɔnmuso min b'an bolo a n'anw farala ɲɔgɔn na a bɛna segin a tigi yɛrɛ de ma sisan silamɛ dun don tiɲɛ na an bɛna taa da bɔgɔ jukɔrɔ koyi nka ala an bɛna sanuya k'a jɛ ka d'e ma anw de b'a ye a bɛ ka don bɔgɔ kɔrɔ mais a ni bɛna taa bila yɔrɔ min na o ka sanu kosɛbɛ o la n'an y'a ko ten an bɛ se ka direct kɛ n'a ye kaburu la an bɛ mun de kɛ ka kasange don a la k'a sutura k'a sutura ala ye adamaden da ka bonya dɛ o de kama n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye ko hinɛ t'a dusukun na sira ye n'a y'a kasange k'a da silamɛw bɛna fara ɲɔgɔn kan sisan ka alimami wele o bɛna jɔ a kunna ale bɛ jɔ ɲɛfɛ ale bɛ da ɲɛfɛ alimami bɛ jɔ ka gun ale la safa tɔw bɛ sɔrɔ ka jɔ ale kɔfɛ mais munna an bɛ seliya ka bilen est-ce que mɔgɔ min sara ka bɔ an bɛna ala wele jumɛn kɛ an bɛna kuranɛ jumɛn kala k'an b'o kɛ bilen nafa b'o la a ma sa ka ban munna a bɛ ka kɛ munna kira y'a kɛ ja n'i ye kira kɛtɔ k'a kɛ nafa dɔ de b'a la an bɛna jɔ bamatɔ kunna kira b'a fɔ ko Allahu akbar kibaru 4 o de bɛna bila a kan asilamɛw nin kɛnɛ in kan ka ne ye waju kibaru 4 bilahi don janya n'a surunya bɛ ala kɔni bolo don dɔ badenw ni siniw bɛ jɔ an fana kunna k'a fili nka an b'a ɲini ala de fɛ a b'an sɔrɔ don min o k'a sɔrɔ ala jɛman ma kibaru 4 taabolo dɔw fɛ yen 5 don baasi tɛ nin si la kibaru fɔlɔ bɛ fili ko Allahu akbar o de kama kuma caman ne bɛ nin kuma in fɔ kana taa yɔrɔ jan k'i bɛ taa dalu ɲini fan caman fɛ a fili kɔrɔ ni suganzeli kɔni dakara k'o bi bɛn ko baasi t'o la ka dugawu sama i balimakɛ su ma baasi foyi t'o la kibaru fɔlɔ bɛ fili i b'a ye an bɛ fatiha de kalan ka caya fatiha kalankun ye mun ye ne hakili la dugawu de don fatiha ye dugawu de ye ala i ka jɔnkɛ dalen fila ɲɛkɔrɔ i ka jɔnmuso filɛ dalen fila ɲɛkɔrɔ ala an ka sariya dan ye ala mun ye ani anw yɛrɛ ala ka diinɛ baara la ala an kɔni b'a dɔn jɔn ma dafa nka nin y'a se bɛ kɛ ka diinɛ na dɛ anw ka adamadenya jɔyɔrɔ la an bɛna an balimakɛ ta ka taa den ma walima an balimamuso o tuma na an bɛna a bila sira ni mun ye ala ka kumakan barikamaw ala ka kumakan min ka sanu ni kumakan bɛɛ ye n'o ye kuranɛ ye an bɛna fatiha de kalan sisan k'an balimakɛ bila sira n'a ye fatiha bɛ kalan alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin ila akhir sura ala an bɛ tanu e min ye dabɛn bɛɛ daba ye ala ye ala jɔnkɛ min dalen fili ɲɛkɔrɔ jɔnkɛ muso min dalen fili ɲɛkɔrɔ diɲɛ hinɛ nɛɛma labɔlen ni e ala de ta ye ala a taatɔ filɛ yɔrɔ min na a kun damɛ yɔrɔ min kan sisan n'o ye kiyamata labɛnw ye lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ala de bolo o tuma na an ka jɔnkɛ i ka jɔnkɛ an bɛna kalifa i ma i ka nin kumakan in kɛ barika ye ka don a la jɔn ma dafa min mana kɛ k'a jɛ ala ye k'o dafa ye min b'a ni jɔnw cɛ ala e ka kumakan zanuma ye an b'o sama ma i k'o ta ka bɔ a kan ala sara don masa ye ala de dɛ an kɔni m'a dɔn nin y'a se kɛ an ka adamadenya jɔyɔrɔ la o de ye maliki yawmiddin ala an bɛ dɛmɛ an bɛ bato an bɛ dɛmɛ ɲini i fɛ sadiri don suganzeli kɔrɔ min b'a la n badenw nin de don o tuma ni jɛ kɛra n'a ye mɔgɔ sara ka ban ka dugawu kalan a dalen kunna
alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ako ni cɛ 40 selila mɔgɔ o mɔgɔ ka mumini 40 ka seli silama mɔgɔ o mɔgɔ dalen ka silama la ko i k'a dɔn ala jɛ min ma Allahu akbar mumini cɛ 40 o kumana ni fatiya kalana an tila ka kibaru filanan fili ka soli kira kan ko o de ye wasila ye an tɛ ala sɔrɔ fiyewu fo an ka gɛrɛ kira la kira ka se n'an ye ala ma wallahi siga t'o la o ye tiɲɛ ye ala an ye ka kira don an ni e cɛ an balima min dalen filɛ ala i ka yafa ma kira hɔrɔma kama ni tugura e ka kira ka kumakan kɔ a tugura e ala ka kira ka kumakan kɔ a y'a labato k'a se k'a la Allahu akbar o kuma an bɛ kira don an ni ala cɛ Allahu akbar o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na dugawu kɛ kɛrɛnkɛrɛn k'a fɔ ala i ka jɔnkɛ de dalen filɛ i ka jɔnkɛ de dalen filɛ ala yafa ma a bɛ tan a bɛ tan a bɛ tan ni tila kɛra kibaru laban n'o ye 4nan ye ko an ka dugawu k'an yɛrɛ ye an ka ɲɛnamaya koɲɛw la yanni an yɛrɛ ta don cɛ e ye sarakati ni dugawu ye min bɛ nin ɲɛ wa donc dalu bɛ dan dɔrɔn ni mɔgɔ kɔni ni jɛ kɛra n'a ye su ka seli dalu bɛ da o la ala kira yebaw ala kira yebaw ala kira yebaw olu yɛrɛ kumana tugun minnu ni ala kira su ni tile t'u fara olu kumana dugawu kɛlen ye su ye ko ni maa min y'a kɛ a bɛ su sɔrɔ ala kira yeba min y'o fɔ dando la an b'a suruma n'o ta dɔrɔn k'o f'e ɲɛna ala kira ka sahaba dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko Abu Huraira ala ka jɛ ka bɔ a ma a ko ala kira ko ale ma sallallahu alaihi wa sallam do dɔ la a ko man dakala al maqabira summa qara fatihatul kitabi wa qul huwa allahu ahad wa alhaakum takathur summa qala inni ja'altu sawaba ma qara'tu min kalamika li ahli al makabir min al mu'minina wal mu'minati kanu shufa'u lahu ila allah ta'ala Allahu akbar jalo mɔgɔ min bɛ nin kuma in lakale ko Abu Hurairata y'a fɔ an ka suna karamɔgɔ belebeleba dɔ don u b'a fɔ a ma Imam Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab e k'o ka kitabu lajɛ u b'a fɔ kitabu ma ko Hakami Tamanna al-Maut e k'o kitabu lajɛ Muhammad bin Abdul Wahab an ka suna karamɔgɔ belebeleba don anw sunamɔgɔw ɲɛjɔyɔrɔba ye min ye ale de ye nin fɔ Allahu akbar jalo ko ni maa min donna kaburu la maa min wulila ka taa kaburu la i sera kaburu don na ka taa ziyara k'i balimaw la i ye fatiha kalan n'i bɛ se o de la i tilalen i ye qul huwa allahu ahad i y'o fana kalan i tilalen alhaakum takathur i y'o fana kalan i ko ala ni fatiha min kalalen filɛ ala ni qul huwa allahu min kalalen filɛ ala alhaakum takathur o min kalalen filɛ nin ye ala n y'a ɲini i fɛ k'a kɛ sawaba ye k'a di nin kaburu in daba silamɛw ma wallahi a ko k'u bɛɛ lajɛlen n'u ta sɔrɔ a la kelen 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 a mumini cɛman n'a musoman wa k'o bɛ kɛ solonaliw ye fana ala ɲɛkɔrɔ lahara jɔ don donc o la an k'an cɛsiri an kana ɲina ka dugawu k'an ka su ye o de kama su in na an ye walanda dɔ labɛn an b'a fɛ ka dɔɔni f'o la yanni an ka sirifu nali cɛ o sa ye saya ye min na wallahi labudda a bɛ kɛ an k'an labɛn nin ye kɛnɛ min ye silamɛw aw fɔ nin kɛnɛ in ma ko bɛɛ jɛ kɛnɛ aw ni ne jɛ n bɛ nin kɛnɛ in na don dɔ la n'i ma don dɔ sɔgɔmada to ala ye i bɛ don dɔ wulada to don dɔ i b'o to dɛ o de kama Imamu Ali ko naju balaka kɔnɔ don dɔ la a bɛ ka kuma kira ka sahabaw fɛ a ko ya ayuhan nas Imamu Ali a ko adamadenw hey aw adamadenw innama dunya darul majaz wal akhiratu darul qarar a ko adamadenw ne Ali bɛ kumaw fɛ ni kɔrɔkɛ ka kumakan ye n'o ye alakira Muhammadu ye sallallahu alaihi wa sallam
ko an bɛ diɲɛ min kɔnɔ ko an k'a dɔn diɲɛ ti maa to yɔrɔ ye diɲɛ tɛmɛsira de wallahi diɲɛ tɛmɛsira de étape de don safaru de don i bɛ bɔ dɔ la i bɛ taa dɔ wɛrɛ la i bɛ bɔ voyage dɔ la i bɛ taa voyage wɛrɛ la ka bɔ nutfa la n'o ye lawaji ye ka kɛ jeli kunkuru ye ka kɛ sogobu ye ka na dugukolo sanfɛ ka bɔ kɔnɔbara dibi la ka na dugukolo yelen na min batni ila zahar al-ardi o y'i ka safaru fɔlɔ ye i bɛna diɲɛ kɔnɔ ten de n'i nana diɲɛ kɔnɔ i bɛna denmisɛnniya ani funankɛniya baaraw kɛ i bɛ bɔ o étape la i bɛna tila ka kɛ kamalenkɔrɔ ye ni Ala ye si di min ma walima i bɛ kɛ npogotigi ye diɲɛ kundala man jan wallahi n'i y'i sigi ka diɲɛ lajɛ kabako don adamaden o adamaden ni yɛlɛ kɛra k'i kunbɛn don dɔ la ɲɛjuw bɛ bila i ɲɛ nin fɛn fila in bɛ adamaden bɛɛ nɔfɛ i ka yɛlɛ don n'i ka kasi don i ka yɛlɛ don ani ka kasi don i bɛna bɔ denmisɛnniya la don dɔ la a bɛna f'i ma ko maakɔrɔ n'Ala ye si di min ma a fɔra min ma ko Ala k'a balo k'a nakan ja majaz tɛmɛsira de don sɔɔni i b'ale tɛmɛtɔ ye ten a bɛna tila k'a fɔ an ɲɛna ko Ala ka hinɛ la k'a da yɔrɔ suma ko o tuma maa ka n'i jigi sɛmɛ diɲɛ na ko tɛmɛsira de don ni maa min y'a dɔn ko diɲɛ tɛmɛsira ye i bɛ jogo ɲuman ta Ala ko i ka da yɔrɔ min i bɛ da ye n'i y'a dɔn ko diɲɛ tɛmɛsira ye i bɛ sinjiw tugu i ni balimaw farali min b'a ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a dɔn k'a mɛn o mɛn ko faraliba dɔ bɛ na o de ye saya ye wallahi i bɛ teliya ka sinji tugu ka d'a kan Alakira ko maa o maa mana se Ala ma k'a sɔrɔ e ka sinji faralen don i bolo a silamɛw ko i k'a dɔn i ka seli t'i kisi i ka sun t'i kisi i ka hiji t'i kisi i ka foyi t'i kisi o kɔfɛ o tuma a duniya darul majaz diɲɛ tɛmɛsira de ye dilanni k'a kɔnɔ yanni i tɛmɛ don cɛ dilanni k'a kɔnɔ sani i tɛmɛ don cɛ a ko a k'a dɔn lahara jɔ de ye sabati yɔrɔ ye lahara jɔ don o de ye sabati yɔrɔ ye maa kan ka yen de dilan n'i ye diɲɛ jɔ k'a kɛ sanu étage ye saya na don i badenw i sindiw kanu u bɛɛ bɛ jɛ ko ka taa k'i bɔ i ka daamufɛn bɛɛ la ka t'i di Ala ma nin kɛnɛ maa bɛɛ ye dɛ i ye nin ɲini o i bɛ nin sɔrɔ i ma nin ɲini o nin kɛnɛ in don dɔ a silamɛw i bɛ nin sɔrɔ o de kama su in na an ye walanda min ta a f'o ma ko dandugu dandugu kɔnɔ ni n ko dandugu an karamɔgɔ i mana tɔgɔ sɔrɔ i mana dawula sɔrɔ i mana nafolo sɔrɔ i mana cɛnya sɔrɔ i ti Alakira bɔ diɲɛ dara cɛ min yɛrɛ kanu na an bɛ fɛ ka dakurunya fila de ye fo o ka bi e ni ne k'an yɛrɛ waaju n'o ye o tuma ne k'an ka min kɛ ani ne yɛrɛ k'an ka mun k'o kɔfɛ an k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ o la an ti munumunu kuma da fɛ an bɛ don walanda kɔnɔ an b'a fɔ an karamɔgɔ ɲɛna wa ka tɛmɛ n'a ye naam أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم an ye tanga ɲini Ala fɛ a k'an kisi sitani tɔɔrɔ ma naam بسم الله الرحمن الرحيم a y'an sindi ni Ala tɔgɔ ye Ala min ye ko daminɛ k'o bɛ laban faama min bolo an karamɔgɔ Ala de ye ko ninnu daminɛ wa k'o bɛ laban Ala bolo dɛ wallahi e m'a mɛn wajili in daminɛ na kumakɛla bɔra k'a fɔ n'o ye Burama ye ko nin wajili in sigibaa fɔlɔw an ka mujahid an ka n'an ka alajɔ n'an ka waliyu kɛ n'o ye Sauti Njayi ye ale ye nin kɛnɛ in ɲɛnamaya a bɛ min bi kamalenkɔrɔ taara n'a ka layidu ye k'a ma ka wele jaabi ko Abdulahi Sumaworo sigira nin kɛnɛ in kan ka laseliw kɛ kamalenkɔrɔ n'a ka layidu taara da kaburu kɔnɔ wallahi nin cɛw ye cɛ kelen kelenw ye Ala bɛ sɔn ka jɔn to cɛ minnu kanu kama cɛ minnu kɛra adamadenw dajuru minɛbaa ye ni maa kun kan ka to dugukolo ka si ye wallahi olu kunna to yan Muhamadul Madani dun Ala kira jeli
funange min y'a ka funangeya di Ala ma ka san 100 ko baara kɛ k'a sɔrɔ a si ma tɛmɛ san 20 dɔɔnin kan a kɛra Ala fɛ Ala yɛrɛ kɛra a fɛ o dɔrɔn tɛ dɛ Ala ka jɔnw kɛra a fɛ a ko a ka kuma na yan ko Alhaji Buna Ñank belebele ninnu bɛɛ tar'u da asilamaw tuuru do ayi e ka tile 2 to yan nɔ o t'i ka tulo gɛlɛya ye dɛ waati sew de don li kulli shay'in ajal ko ninnu ye sanga de ye asilamaw don min ni min sanga sera seconde ti fara ka kuma tɛ militi ma a ye cɔ an k'an labɛn a ye cɔ an k'an labɛn a ye cɔ an k'an labɛn Ala de ye nin bɛɛ kɛ garanti tɛ maa si bolo garanti tɛ maa si bolo k'i bɛ to yan ayi an bɛɛ bɛ taa o de kama kuma caman ne b'a f'i ye n ka wajulu la n ko saya tɛ kojugu ye ayi saya tɛ kojugu ye kojugu ye min ye i b'a dɔn wa n'i sara k'a sɔrɔ i tɛ Ala nɔfɛ kojuguba y'i ta dɛ sinon saya tɛ kojugu ye o kojugu ye min ye c'est à dire adamaden bɛ se k'i dogo fɛn min na walima k'i bɔ fɛn min kɔrɔ n'o balila k'i sɔrɔ ko kojugu y'i sɔrɔ mais i tɛ se ka boli fɛn min ye i tɛ se ka taa ka fɛn min da ayi an karamɔgɔ kojugu to ye juguya min mana y'a la e yɛrɛ sara k'i to cogo di jɔn kan k'o de labɛn o tuma Ala min bɛ nin bɛɛ kɛ a man sinsin n'o Ala tɔgɔ ye والصلاة والسلام على ناصر الحق بالحق محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الأجمعين. O kɔfɛ k'a bɛ kisi nɛɛma caman ɲini ka taa tiɲɛ dɛmɛbaa ni tiɲɛ n'o ye Aminata den ani Abdullahi den cɛ min nana rahmatan lil alamin Ala kira ale de nana diɲɛ bɛɛ ka nɛɛma ni hinɛ kama i kɛra Ala fɛ o i bɛ hinɛ sɔrɔ Ala kira la i ma kɛ Ala fɛ o i bɛ nɛɛma sɔrɔ Ala kira la e ma ye kɛ kira fɛ dɛ kira kanu i ka kira somaw kanu i ka k'u fɛ wallahi n'i bana Ala kira somaw la Ala ban'i la ka kaburu kɔnɔ da nɔgɔya jɔn ma ka sigara nɔgɔya jɔn ma ka ɲininkali nɔgɔya jɔn ma Ala kira n'a somaw kanu don n'i ye maa o maa ye k'Ala kira somaw kɔniya ayi kana danga bilen o dangalen don kulubali bisimila kana danga bilen o dangalen don n'i ye maa o maa ye k'Ala kira somaw latiɲɛ kana dɔ wɛrɛ fɔ dɛ Ala yɛrɛ y'o latiɲɛ e ma ye kitabutigi ko a ko man mata ala hubbi ali muhammadin ja'ala Allahu qabrahu mazara al malaika mɔgɔ o mɔgɔ sara Ala kira kanu kan ani Ala kira somaw kanu kan billahi Ala bɛ kaburu kɛ mɛlɛkɛw ka ziyara kɛ yɔrɔ de a ye kira kanu a ka tila ka kira bɔnnaw kanu a ye fɛn minnu kalifa an na yanni a taali cɛ a ko lahara a bɛna ɲininka ninnu ka ko la a ye kira kanu ka kira somaw kanu a bɛ kɛ sababu ye i kaburu bɛ kɛ mɛlɛkɛw ka ziyara kɛyɔrɔ ye a ma dɔn o ma dɛ Ala kira kanuni na ani Ala kira somaw kanuni na a ko man mata ala hubbi ali muhammadin basharahu malakul mauti bil jannati summa munkiru wan nakhir ko ni maa o maa sɔnna ka sa Ala kira n'a somaw olu kanu na dabara kanu de dɛ parce que an ye kira soma kanu kɛ min ye dɔrɔn ni kira tɔgɔ fɔra sallallahu alaihi wasallam la kira somɔgɔ kanu ye mun ye i jija n'i ye tɔɔrɔ ko o tɔɔrɔ ko ye kira somɔgɔw kan i se min ye k'o wuli ka b'o kan bawo kɛlɛ b'a la diɲɛ u kɛlɛ b'a kɔ diɲɛ a kɛlɛ b'a ka nafolo kɔ a tɔgɔ cɛ b'a ka nafolo diya kɔ a ko ni maa o maa sara ni Ala kira somaw kanu ye e ka miiri de ye kira n'a somaw ka lafiya ye e ka miiri de ye Ala kira ka nisɔndiya n'a somaw ye wallahi ko i k'a dɔn ko mɛlɛkɛ bɛ e nisɔndiya saya waati sikara waati n'o ye mɛlɛkɛ li mawti ye hazimul lazati mufarriqu jamaati
min ma hinɛ fitinin na k'a ka dɔgɔ min ma belebeleba to ye k'a ka bon o yɛrɛ de bɛna e nisɔndiya i ka sigara waati k'a dɔn ko alijinɛ b'i ye ka da ka i sara ka cɛ minnu t'i dusukun na olu tɛ to mɔgɔ dusukun na tasuma k'i jeni kaburu kɔnɔ ɲini ka mɛlɛkɛw n'o munikiri wa nakiru ye ko olu yɛrɛ b'a f'i ɲɛna ayiwa i bisimila anw fɛ yan i bisimila anw fɛ yan tɔɔrɔ foyi t'e la ka da ka e sara ka minnu kanu to i la alijinɛ de b'i ye a ye kira kanu a k'a somɔgɔw kanu kanu juguya dɛ ayi kana sɔn ala kira soma juguya kana sɔn a ka n'i dusukun na mais min fɛ ka min f'i ɲɛna ala kira soma kanu tɛ sallallahu alaihi wasallam gaza ye dɛ la i se ye ka tɔɔrɔ min wuli ka b'u kan wuli ka b'u kan mais n'i ye diɲɛ layɛ bi kabako don a b'i da ala la k'i da kira ko la bilahi maa min kɛlɛlen don diɲɛ kɔnɔ bi ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan o ye ahli betiw de ala kira somɔgɔw diɲɛ bɛ minnu ka hɔrɔma na adamadenw bɛ minnu ka hɔrɔma na olu de kɛlɛlen don ni fantan ye min minɛ o b'a da hirimɛ ɲini n'u lagosili ye mais wari min don bomu de don bomu i b'a dun k'i nugu a bila k'i pɛrɛn bilahi a y'a lajɛ dɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye ala kira k'a daminɛ debi kunu ka se bi ma mɔgɔ o mɔgɔ ye ala kira n'a somɔgɔw kɔniya talahi a bɛɛ sara a maninama a bɛɛ Useni fabaw ye m'olu ye di Hasani fabaw ye m'olu ye ya ala kira somɔgɔw ye tɔɔrɔ min kɛ o bɛɛ to yen an bɛ asuru min na bi an bɛ sanga min na bi n'o ye soyibul zamani ye sanga tigi a seyiri sharifu usmani madani haidara e k'a lajɛ bani a lagosibaa n'a nɛnibaw e k'u wele k'u fara ɲɔgɔn kan k'a ye mun kɛ dɛ a ye mun kɛ bilahi i tɛ cɛ kelen sɔrɔ la min bɛ se ka juguman fɔ cɛ kelen i t'o sɔrɔ a la min bɛ se ka fɔ k'a ye nin kɛ juguman na o tɛ yen hali ni danga wulila min kɔ a tɛ se k'o fɔ n'i bɛ fɛ ka jɛnɛmɛ den dɔn a ka hakɛ to kuma fɔcogo la n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye ko ala kɛra n'a somɔgɔw man d'a ye bilahi jɛnɛmɛ den don jɛnɛmɛ den don kitabutigi de filɛ k'a f'i ye ko ni mɔgɔ o mɔgɔ sara ala kɛra somɔgɔw kanu kan ko saya mɛlɛkɛ yɛrɛ de bɛ nisɔndiya koyi ko i k'a dɔn ko alijinɛ b'i ye munikiri wa nakiru fana b'o kelen f'i ɲɛna ala k'an bɛ sababa ma an bɛ kisi nɛɛma caman ɲini ala fɛ a k'o kɛ ka taa kiraba in kan ala k'an nafa n'a hɔrɔma ye kira kanu an bɛ fɛ ka ɲagami a la kosɛbɛ kira somɔgɔw kanu an bɛ fɛ ka ɲagami a la kosɛbɛ parce que an ye ko in kɛ dɔrɔn k'i ka soli kira ka siɲɛ 10 ala bɛ seli ka siɲɛ 100 sola ka siɲɛ 100 ala bɛ seli siɲɛ 1000 soli siɲɛ 1000 n'o kɛra ko ala yafari jurumu bɛɛ ma f'a ka dɔn fɔlɔ jɔnni parce que n'i sɔlila kira ka ko kira ka di ye kira ko suɲɛli dabila jɛnɛya dabila namara dabila nkalontigɛ dabila kɛ dugaden ye tile muso ni ɲɔgɔn cɛ muso i cɛ bonya faama kɛ laadiri ye n'o ma y'i la i dabara bɛ kɛ sɔrɔtu i bɛ taa jahanama kɔnɔ bilahi kira ka soli nafa ye kira jogo di mais a kɛra balawu y'an fɛ yan bi silamɛya bɛ fɛ ka kale a kun kan de o de kama farasi y'a kɛ sirifikɛ la n'o ye sirifu sɔmɛ mara n'a haidara ye parce que o bɛ fɛ ka fɛn kale a y'a wuli k'a jɔ o ma nɔgɔn dɛ a fɔra an bɛɛ ɲɛna ni sɔlila kira ka dɔrɔn ko ala bɛ soli kan ko ni misiri wulila n'a fɔra ashadu anna muhammadu rasulullah kan ka fɔ sallallahu alaihi wasallam wa an bɛɛ b'a fɔ tiɲɛ don a ka ɲi bilahi ni mumini y'a fɔ i b'a baraji sɔrɔ mais a kan ka wɔlɔwɔlɔ an ye ko yala ni jɔn de y'a fɔ nafa b'a la ni jɔn y'a fɔ kameleni ni a ka hakɛ to sunkurunin tatɔ filɛ nin ye a tɛgɛ dalen fila kan na safo ma se sisan misiri wele tɛna misiri wele ya o tatɔ filɛ yɔrɔ min na denni yɛrɛ bɛ cogo di jibu sɛnɛ de fila la a kunkolo défraîchelen don sin bɔlen don a bara bɔlen don ani kamalen min bɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ taa mini misiri kɔnɔ wa la u tatɔ u ka kulonkɛ yɔrɔ la n'o ye kota kɛ yɔrɔ ye ni misiri wele ye misiri wele o
ne ko ashhadu anna muhammadu rasulullah ibe kamle ba manga me ko sallallahu alaihi wasallam atiga be muso kana Allahu akbar fale le ba fo deni ma kita fa ko baraji bala o na sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar mais ni le dine ya ne dine dme wallahi sikati ni kira na ga sabo ko mbolo ta ambi keta wallahi antu teketa ci dine anga ciye fo mo go nyana Allahu akbar kira ka soli nafa be kira jogo tali billahi no bora la zero ya rabbi ala kan nafa na horomay amin naam mawdu'una fi wafat nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ako bi wala nda ka bi fe ka boli ala kira ba muhammadu re ka fatulika sallallahu alayhi wa sallam salim jalo ala wara to ngobi ngamina kuma dane ka Allahu akbar kira ya dane wallahi ala ka dafe no mana dugukolo sanfɛ min jɛra ala ye komi muhamadu o tɛ yen kira ye dan de kira ye dan de a ko a ka bi walanda bɛ kira ka fatuli kan kira ka fatuli takun ye mun ye ka ne ni e kalan ko kira taara o tuma an k'an labɛn parce que ala kanuba ala ko ale de ma ko habibi ne ala kanuba ala yɛrɛ de ko n y'i kanu oh no tara kaba ala mui Allahu akbar jalo be yere do sigatina naam qala ibn mas'ud ko ibn mas'ud ko no abdullah ibn mas'ud naam lama dana wafat nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aslamu ko kuma minna ala kira muhammad sallallahu alayhi wa sallam salim naka fatuli suruyana wallahi fatulu be sura do wallahi abise aha dondo aslamo idew mi joy kuna ni nyeji sika kon dola wallahi jallo sigatina fanda ya tola fama ya tola dono muso iche bi like ni hine damai aseka foi ke miri ni nyeji dorongo wallahi sigatina wati bina se dodo wallahi abise jallo chew i muso bina joy kuna ka mira be ke to di Allahu akbar o dobina Allahu akbar ha o dobina de wallahi abise o ko kira ka fatuli surunyale mune kira jamana fi bait umuna aisha ala kiraye sahaba faranyonga abdullah ibn mas'ud de ben fo ibn mas'ud Allahu akbar am baye shagasu aha summa nazara ilayna ala kiraye sahaba sigile laje ani chemunu yake nyonfe قدمت عيناه وقال بدر كبو اودو كبو كان لغي كبو منون دون فاتورا نين دينه نوفه منون مچو فاتورا نين دينه نوفه منون مسو فاتورا نين دينه نوفه نوكلا كالي على كرا كانو اسلام على كرا ولجه كولجه على كرا نفلا فرجيلا الله اكبر كرا نفرجيلا اها وقال مرحبا بكم رحمكم الله aye numantiku ka numan seguma ko marhaban bikum akwa tare tare aw ya sebeke ni dine na ni modu no fe ala ka hinawla ni e kira ka fatuli surunyale di aslamu Allahu akbar sigatena ako ala ka hinawla aw munun sona ka silamaya doni ta ka dawo yere kun ka kila ka baraka chenka ala ka hinawla kira bi fe ka fedo de fuyi ni ya soro kira farigana ka ba Allahu akbar naam أوصيكم بتقوى الله وطاعته والله يا مدو اوكي شريف عثمان مران حيدر مدو اوكي والله سكاتولا نوكا كانكو كلا دلما ka sayaglane ka sabo farale nyonga aslamo kira e fe min fo kira e kuma ka min fo mi fe ko lame ay ko ma auladi nimwe أوصيكم بتقوى الله الله أكبر بتقوى الله الله أكبر بتقوى الله كراكو سابو موما مولدي ني على يسرني الله أكبر أني على اللبطولي أي تقوى دي بلا نيفه فلو والله سكاتينا على يسرني الله أكبر مو على يسرني تنينو سلام يا كونو بي والله ها على يسرني تنينو سلام يا كونو silamaya toge ma karakasi di karakasi seni bolo ni kunkolo mais silamaya yɛrɛ n'o ye adamadenya ni yɛrɛ ye
n'o ye ni yɛrɛ min bɛ bouger n'a ye o tununen don a kɔnɔ silamɛya banna anw bolo yan koyi bilahi an ka diinɛ ko tɔ tora dɔrɔn an ka taa seli n'i ye nin fɔ o bɛ tɔɔrɔ an bɛ seli min kɛ i tɛ se k'o ɲɔgɔn kɛ o an ka taa an ka sunkalo seli a ye jɔ an ka su fila bɛ ne kun jɔ an ka jaga bɔ n'i y'a kelen kelen fana lajɛ min daminɛlen don ka dɔgɔ bilahi an ye c'est à dire o masiriw de ta fɛn min yɛrɛ ye silamɛya yɛrɛ ye a yɛrɛ o tununana n'o ye ala ɲɛ siran ye usikum bi taqwallah ko sahabaw aw ne Mamadu u ni kira selila ɲɔgɔn fɛ o u suna ɲɔgɔn fɛ o u hijira ɲɔgɔn fɛ o mais munna kira ka dakurunya fɔlɔ kɛra taqwallahi ala ɲɛ siran ye n'ala ɲɛ siran ye ti bato o bato la o ye zéro ye i bɛ seli min kɛ ni ala ɲɛ siran ye ma don seli in kɔnɔ zéro don o de kama n bɛ ka an ka seko ba dɔ lajɛ o don Jami Azari karamɔgɔ ba dɔ don n ko cɛw bɛ ka segin sirifikɛ ka kumaw de kan bi cɛw bɛ ka segin sirifikɛ ma ko kura dilan koyi Sɛrifu Usumani Marana Hayidara a ma kura dilan koyi kɔrɔlen min tun bɛ yen ni senw dalen tuma kan dɛ a y'o de waraka ka jira mɔgɔw la bɛɛ banna a la mais bi anw yɛrɛ bɛ taa an ka diinɛ ta yɔrɔ minnu n'an ko n'an y'olu ye kaban dɔrɔn an ye arijinɛ ye n'o ye farikolo bilenman ye n'o ye larabu ye olu yɛrɛ de bɛ ka sabati kumakanw kan bi k'a fɔ ko ni segin ma kɛ cɛ in da ma an ma tila fɔlɔ Magani karamɔgɔba in lamɛn o don a ko kabako bɛ diinɛ ko in na ko silamɛya bɛ ka tunu dɔ de y'a question k'a kun u y'a de taa téléso dɔ la ko ka question k'a kun ko mais ko nin ye kabako ye ko silamɛya bɛ ka tunu k'a fɔra ko silamɛya jɔn bɛ pied 5 kan ko ɲininkali kan ka kɛ ale de bɛ ka nin kuma fɔ dɛ ko o tuma na silamɛya yɛrɛ ye mun ye ko buniyal islam ala khams ko silamɛya jɔlen don pied 5 kan ko silamɛya yɛrɛ a jɔn bɛ pied 5 kan o tuma ko silamɛya yɛrɛ ye jumɛn ye min ye question k'a kun a bɛ k'o jaabi a ko silamɛya jɔlen don pied 5 kan mais ko silamɛya yɛrɛ ye jogo ɲuman de ye a ko jogo ɲuman ko n'o karila ka bɔ yen dɔrɔn ko pied in si tɛ nafa ɲɛ tun ne ye nin lamɛn don min a ma bali n na dɛ ka d'a kan Alakira mɔdenkɛ y'anw kana ka ban anw ma besoin dɔ wɛrɛ la mais n ko tiɲɛtigi ka tiɲɛ ka segin a ma n ko Hayidara i ni ce bilahi ni ala ye sira bɔra diinɛ na yɔrɔ o yɔrɔ diinɛ tɛ yen wala sira banni de kɛra bi jamana kɔnɔ hali lafiya t'an ye i b'i da hali tɛ sunɔgɔ ka fa u bɛ bi ka k'i ka dakari n'i bɔra k'i bɛ taa ci la i bɛ to dugawu kala la fo ka t'i segin n'i ye moto kura san i kan ka nisɔndiya de mais i kɔnɔ mɔnɛ min kɛ i farikolonin ka ɲi kɛnɛma mais i ɲɛ gannen don i kɔnɔ n tɛ balawu ye ni ala ye hɛrɛ ni y'i ye i bɛ tila ka jɔrɔ n'i ye 2 sɔrɔ dɔrɔn bi i b'i jɔrɔ tugun dɔwɛrɛ tɛ dɛ an ye diinɛ min fɔ an da la a sigi bɛ fɛn min kan n'o ye jogo ye tant que o bɔra la ka ban an bɛ to kamana gan de la kɛnɛ in nana kuncɛ n'an ka sherifuw ka duwawu ye kɛrɛnkɛrɛnya la an karamɔgɔ a seyidi Ibrahim Hayidara ka foli kɛ ani ka duwawu kɛ naba bɛɛ lajɛlen ye min sɔrɔl'o la an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ alhamdulilayi an bɛ ala fɔ bi su in na ala waleɲuman dɔn ala min y'an sigi nin kɛnɛba in kan dɔwɛrɛ t'anw bolo dɔrɔn ka n'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'a fɔ a ye a filɛ nin baara min na a ye taa n'a ye nin kɛnɛ in lajɛ an b'a fɔ an bɛ dugawu jaabi kɛnɛ ka su in na mɔgɔ minnu bɛ kɛ an b'a dɔn mɔgɔba minnu bɛ yan nɔ olu kama ani kira yɛrɛ min fɔ dugawu jaabi sariti la k'a fɔ mun mana ka dɔgɔ a mun ɲɔgɔn kɔfɛ k'o tɛ bɛn ni an y'o kɛnɛ dɔ kan bon an dalen b'a la k'a fɔ ni ala sɔnna dugawu minnu bɛ kɛ ala b'a dugawu jaabi sigikun tɛ dɔwɛrɛ an balima minnu n'u y'an kɔn ala ka hinɛ na wajibi ni sigira de pour que ka dugawu kɛ olu ye ala ka hinɛ s'u ma ani an yɛrɛ minnu bɛ yan nɔ an tɛ kulokun gɛlɛya sigi la waati sebaliya dɔrɔn don ani an yɛrɛ minnu bɛ yan nɔ walasa ala bɛ se ka taako ɲuman d'an ma cogo min na
b'a dɔn n'Ala sɔnna ni kɛnɛ yɛrɛ b'a yira k'a fɔ n'Ala sɔnna dugawu in ni Ala sɔnna ma a bɛ jaabi alhamdulillah an bɛ Ala fɔ ka Ala waleɲuman dɔn k'a fɔ a ye aw k'a cɛsiri fɛn min filɛ nin ye a bolo Ala ta don ya Rabbi su in na ɲɔgɔnna caman bɛ Ala bolo Ala k'a yira an na labanko ɲuman Ala k'o d'an ma ya Rabbi an karamɔgɔ a jugu Ala k'a jugu dɛsɛ ya Rabbi Ala k'a jugu dɛsɛ aw la Ala k'a n'aw wasa ya Rabbi mɔgɔ minnu ye nin ko in labɛn a dɔrɔn bɔra nafolo fɛn fɛn na ya Rabbi Ala k'a yiriwa ya Rabbi silamɛya Ala k'a kɔrɔta silamɛya dɛmɛbagaw Ala k'u kɔrɔta ya Rabbi Ala k'a n'aw sutura ka labanko ɲuman d'an ma nin dakuruɲa fitinin de tun b'an bolo an sera ka min lafali aw ye k'a fɔ assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bara in nana kuncɛ ni silamɛya don ka layidu 6 tali ye maa caman fɛ. N ti fila fara Ala kan, n ti suyɛni kɛ, n ti jɛnɛya kɛ, n ti n den faga, n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ, ni kira Mamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ. Ya Rabbi Ala k'a n'aw dɛmɛ, Ala k'an ka jurumu yafa, Ala k'an sago d'an ma. Nin kun ye an ye Bamako Nafaji Jamiyatul Ansardin ka komite min bɛ yen nɔ laada do sango san u bɛ nin kɛnɛ in sigi ka kɛ hinɛ lase ka ɲɛsin u ka furew ma ani silamɛ furew bɛɛ lajɛlen. Ɲinanta baara bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn septembre kalo ma san 2019 o la an bɛ dugawu kɛ nin bilasiralikan minnu kɛra Ala k'an tulo kɛ tulo kunnandi ye k'u minɛ ka baara kɛ n'a ye ka ɲini Ala fɛ Jamiyatul Ansardin a tɔnden fɛn o fɛn binna ka kɔn bin ye Ala ka hinɛ u la Ala ka yafu ma ani silamɛ furew bɛɛ lajɛlen. Nin bɛɛ sababu ɲuman ye an karamɔgɔ min ye n'o ye a Seyidi Sheikh Usman Madan Haidara ye si ni kɛnɛya Ala k'a di a ma Ala k'a kisi k'a tanga a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye Ala ka an ka jamana basigi jamana ɲɛmɔgɔ Ala ka hakili ɲuman d'u ma foli belebele o ye aw ta ye aw minnu sɔgɔleman na Sherifla Jabarani sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ Ala ka waati wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Londi sega tieme tinya welila fala ka chideme tinya welila londi sega tinya welila fala ka chideme tinya welila londi sega tieme